Conseil ministre mun ni ale baro timela an ka jamana ɲɛma ka dagɔrɔlɔn fama ko palais de Kuluba arabado n'o bɛnna novembre tile 8 ma san 2023 a tun bɛ maa mun ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la o tɛle kɛ jamana ɲɛmaa la colonel Assimi Goïta. Conseil ministre ni bɛ k'a fɔ ko o ye hakilina dɔw ta a fɔ ma ko wa projet de texte dɔ olu tala ka tila ka bɔ yen nɔ ka se ka maa dɔw bɔ u nɔrɔ la ka maa wɛrɛw bila n'o fɔ ko nomination fɔ ka taa a laban wa kunnafoni dila n'o fɔ ko communication. O tɛmɛlen kɔ mun tɛle kɛ an ka ministre so mun ka baara ɲɛsin bɛ farakolo ɲɛnangɛ ani denmisɛnninw ale ni wa fasoden ɲuman baara hukumu kɔnɔna la conseil ministre la a ye hakilina dɔ ta n'o bɛ tɛle kɛ projet de texte la ka sanga a bɛ fɔ ma ko création ka se ka wa cakɛda kura dɔ kɔni bila sen kan n'o fɔ ma ko inspection de la jeunesse des sports et de la construction citoyenne i bɛ k'a fɔ o hakilina kɔni ta la nin département in k'i bɛ k'a fɔ o ka wulikajɔw fana bɛ tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ mun bɛ tɛle kɛ jamana ka politique minɛn kɔnɔna la ka se ka a bila o minɛn kɔnɔ fɔ ma ko politique nationale de la promotion de la jeunesse i bɛ k'a fɔ a talen bɛ k'a bila o minɛn de kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka se ka nin hakilina in ta ka se ka bila jamana ka ɲɛta minɛn kɔnɔna la hakiliji k'i bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin département in na nin cɛkɛda in kɛrɛnkɛrɛnnen la wa fɛlɛw caman bɛ a bolo fɛlɛ minnu y'a ta ka lajɛ tali kɛ baarakɛdaw la baarakɛda minnu y'a ta ka lajɛ dɔwɛrɛ tɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ cogo min na ka se ka jamana fana sago kɛ a ye a bɛ fɔ ma ko farikolo ɲɛnajɛ ale ni wa sifinnakaw ka hakɛ sabatili ko la. O de sen fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko kɔlɔsiliw caman yela k'a fɔ ko majɛ caman kɔni tun bɛ baaraw jɛ o de hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min ko bi cɛkɛda ninnu caman bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ wa service département in kɔni bolo nka kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ o cɛkɛda ninnu la ko gɛlɛya caman kɔni bɛ yen nɔ o ka baara a taabolo fana la cogo min na i b'a ye k'a fɔ sariya yɛrɛ ye minnu fɔ o bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya ali teliya la ka taa se jamana ka baara laɲini hukumu kɔnɔna la k'a bila o minɛn kɔnɔna la o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ nin projet de texte in ko a bilala sen kan mun bɛ tɛle kɛ nin inspection de la jeunesse la des sports et de la construction citoyenne a ka baaraw bɛna kɛ jumɛn o de ka se ka wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu nɔgɔya ka wulikajɔ fana kɛ ka kɔlɔsiliw kɛ baaraw la mun bɛ tɛle kɛ wa sariya minnu bɛ yen n'o kan ka bila o ka baaraw hukumu kɔnɔna la fo ka taa se mun bɛ tɛle kɛ tuguni a bɛ fɔ ma ko gestion administrative financière nafolo minnu bɛ don nin ko in na o ka cakɛda baara in ko la ka taa se wa a papier ko gafe ko fana bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se minɛn minnu fana bɛ ɲini cogoya min na baara ka se ka kɛ a lakika yɛrɛ ye o ka wa wulikajɔ bɛna boli o bɛɛ lajɛlen fana de kan ka se ka baara bila wa minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ kɛ jamana yɛrɛ ka sagoya minɛn kɔnɔna ye Bamakɔ novembre tile 8 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la